An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazara san kalo 6 na juin kalo do bi o tile 16 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ ye furanjɛla kalo ye an b'a ladan k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ularuna k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Shokal Kokala Mayiga ye ale bɛ bɔɲɔgɔn ye u la o bɔɲɔgɔn ye u kɔnɔna na kunungo ani UNT maaw ye ɲɔgɔn ye u ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔ k'a fɔ chroniqueur min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔ k'a fɔ ma ye n'ale ka baara tɛ dɔ ye ka se ka jateminɛw kɛ faso kɔnɔ na ka se ka kumaw ta fɛn minnu bɛ bi k'olu ta ni k'u ka barolasigi ye ka se k'u kɛ kɔrɔfɔw ye ani fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ araspati ko don n'i y'a sɔrɔ batali ka Yusufu Mohamed Bacila ale tun minɛnen bɛ kabini mɛ kalo tile 6 kunungo bolo bɔra ale kan na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ bi kɔɔriko kuma cayalen bɛ cikɛlaw fɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasama balobakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ min ye Yusufu Mohamed Bacili ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma araspati kunungo bolo bɔra ale kan na k'a sababuya kɛ kabini mɛ kalo tile 6 ni aw hakili b'a la mɛ ne tun bɛ ni ka kɛ kasoladen ye k'a dɔn k'a fɔ k'a ka lafatalikɛlaw n'o ye surunalidonna olu tun ye wulikajɔ kɛ ka damakasi sɛbɛn don k'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ka se ka bolo bɔ a kan na fɛn bɛɛ wele ko liberté provisoire n'o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ k'a bila fɔlɔ an b'a k'a fɔ ka kɔn kiri dɔw ɲɛ o baaraw kɔni sigira sen kan maa caman ka fɔ la k'e ka dɔn k'a tun b'a ni kiri lafatabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a y'u ma fiɲɛ k'u t'u ka baara la n'i y'a sɔrɔ u tun y'olu ka kuma ye nka fasoden caman ka fɔ la ko nin min bɛ ka kɛ bi ko fɛɛrɛ bɛlɛlen ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ na k'a sɔrɔ ka ko kiri tigilamaw ko ni maa ye fɛn fɔ k'a fɔ jamana kɔnɔ na an bɛ bɛɛ fanga de la k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ fɔ k'a fɔ ko kiri tigilamaw nin kɛcogo man ɲi k'e ka dɔn ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na k'u bɛ wele bilen ma ko fɔ fɛɛrɛ de ka tigɛ o hakilila minnu bɛ yen ko k'o bɔ sen na k'an bɛ démocratie jamana kɔnɔ na dɔw ka fɔ la ko an ka jamana kɔnɔ bi ka bɛɛ to yen bɛɛ fana ka fɛn dɔw fɔ walima i ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛ ka o fɔli bɛn k'o tɛ bɛn an ka jamana kɔnɔ na kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye araspati kɔni an b'a ladan k'a fɔ a ye bila kannabilala kunungo a fɛmaw olu y'a kunbɛn ni nisɔndiya ye nka fɛn min i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɔra ka kɛ tɔw la o ma kɛ nin ko la an bɛ dugawu de kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ UNTM o y'an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ baarakɛlaw ka lafasali kuluba an b'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na olu ka kuluba de don tuma min na i ka dɔn k'a fɔ olu ye baarabila sɛbɛn an b'a ladan k'a fɔ n'u tun y'o bila ka kɔn fanga kɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'an bɔra o kɔnɔ n'o ye bandaw ani mɔkutɛriwa ni olu ka kulu kɔnɔ ye o waati y'a sɔrɔ u bɛ baarabila yɛrɛ la nka u ka fɔ la ko bɛnkan dɔw kun sabatira ka ban n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o ko to sen na njogotin jagati don olu ka fanga na ka se ka fanga kɔni k'a bɔsi olu la o min kɛra dɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ta kɔni a bilalen tɛ u ka ɲini fɛn n'o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye k'e k'a dɔn ko baarabila in kɔni a b'a nɔkɔrɔ la u kun bɛ ka gouvernement kɔnɔ n'a ma ɲɛ u sigira ka ban tuma min na n'o kɛra Dr Shokala Kokala Mayiga min bɛ yen n'ale sugandira ka ministre ɲɛmaa a bɛ taamaw la ka taa bɔ i k'a dɔn k'a fɔ kulukulu ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na a y'o baara kɛ kunungo bourse de travail la an b'a ladan k'a fɔ ni UNT maaw ye ɲɔgɔn ye UNT maaw da ma dugu a la dɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ kulu kɔni u tɛ n'u bolo da u sen ka tile 10 dama u b'o d'a ma n'u ka ɲinifɛn bɛ ka sɔrɔ fɛn dama maaw b'olu ye i n'a fɔ u tun y'a baara bila yɔrɔ min na u bɛ tila k'a ta ye a kɛnɛ kan min ye Penda Jalo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ko ba ko k'a b'an ka doléance lajɛ semaine wɛrɛ k'a tɛmɛ o taara Njimi sira fɛ mais n'a y'a bɔ a sira fɛ an b'o de nɔfɛ n'a ma bɔ a sira fɛ fɛnɛ n'an ka kan ka min kɛ syndicalement an b'o kɛ an tɛ siran dɛ. An b'a ladan k'a fɔ nin tun ye Penda Jalo kan ye kɛnɛ kan kɛnɛ kelen in kan min ye ka dɔn k'a fɔ Hamadou Ba ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. An kumana an ka doléance kan parce que an ye syndicaliste de an tɛ politique mɔgɔw ye an ye n ka laɲini dɔw bɛ yen n'a sera k'olu sabati
a ka ca Ala fɛ bɛn bɛ na an cɛla. Premier ministre mun taara Muktar an kun ye ɲɔgɔn ye yani u ka b'u nɔ na. An kelen ka ɲɔgɔn ye a kun ye fɛn dɔw fɔ ko dans 10 jours tile 10 ɲɔgɔn na a kun bɛ fɛn dɔw lawaleya an y'o ɲɛfɔ an ɲɛna. An kama ko donc ni wan kun bɛ yen halisa o b'a sɔrɔ an ka fɛn caman bɛ yen olu kun lawaleya la an y'a hakili jig'o la. An ye fɛn baw fɔ an ɲɛna fana an kama ko gouvernement u y'a bila en place o ye responsabilité ba ta parce que o ye dɔw ta gouvernement in kɔnɔ minnu kun y'an kɛlɛ minnu ma a dogo yɛrɛ k'a fɔ ko u ni INTM bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ gouvernement kɔnɔ bon a bɛ na ni fɛn wɛrɛ ye an cɛla an y'a fɔ an ɲɛna a k'olu jateminɛ a yɛrɛ kuma caman fɔ an ye fɛn dɔw fɔ an ɲɛna bi a y'o faamu an k'a ma ko kunu u kun y'an wele walasa an ka gouvernement dɔw gɛn bi dɔw fana bɛ se ka an wele k'a fɔ k'an k'u gɛn mais o t'an fɛ la ye o de y'a kɛ an ma tugu M5 kɔ k'a fɔ ko an ka position c'est des positions responsables an y'o fɔ an ɲɛna an y'a fɔ an ɲɛna fana k'a fɔ ko Mali problème n'i ye sariya bɔ a la justice problème bɔ a la a tɔ bɛ dɛ an y'a fɔ an ɲɛna problème ba minnu b'an bolo bi bi in na minnu kan ka kɛ sisan o ye harmonisation ye o ye problème de justice dɔ ye partant volontaire ani compressé olu ka problème a ka ɲɛnabɔ depuis sisan. An balodan k'a fɔ ni tun ye Hamadou Ba ni tun y'ale kan kɛnɛ kan o kɛnɛ kelen kan min ye UNTM yɛrɛ ɲɛma dangan ye n'i y'a sɔrɔ Abdramane Touré ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ ko ni maa o maa bɛ yen n'i ma kɛ olu ta ye k'olu bɛ taama i kan an ka lamɛn. Datu minnu mun tora kɔfɛ datu o datu mana se a ka waliya n'o tɛ an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ye fɛn o fɛn ɲini n'an bɛnn'a kan a ka bɔ a sira fɛ a fɔra cogo min na n'o tɛ n'o ma k'an tɛ ɲɔgɔn ye dɛ baara kɔnɔna na u t'o bɔ a sira fɛ bɔ UNTM dɔgɔya de an tɛ sɔn o ma an tɛ sɔn dɔgɔya ma bilen an tɛ dɔgɔya fana ni Ala sɔnna ni mɔgɔ min y'an dɔgɔya an bɛ taa min kan. An balodan k'a fɔ ni tun ye Amadou Touré a y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko fɛɛrɛ balalen bɛ se ka tigɛ cogo min na k'olu bila u ka magama kɔnɔ na k'o y'a kunba de n'o ma kɛ maa o maa fɛ e b'olu sɔrɔ i ɲɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Dr Sukala ko kala Mayiga sugandili kɔfɛ ka kɛ ministre ɲɛma ye a ye kuma minnu fɔ fasoden dɔw b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ sango maliden dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Fifi Diop ye ale maliden ka sigilen bɛ jamana kɔkan na ale b'a hakilila da sen fɛ an ka lamɛn. I ka kɛ Sokɛli fɛ i kana kɛ Sokɛli fɛ kuma min bɔra Sokɛli da diɲɛ bɛɛ kɔni sɔnna a ma k'a fɔ ko o kɛlen kuma min bɔra da faso jɔ kuma don sɔnɔgɔya la ka faso jɔ ka sɔrɔ maa si ma karaba ka faso jɔ jɛ ka sigi kɔnɔna la an ka jɛ ka sigi jɛ ka fɔ de ye damu ye a ye kuma o kuma fɔ maliyɛn denw mago bɛ nin ko in bɛɛ kelen na surtout vote ko ni voti ma jɛya diɲɛ kɔnɔ coup d'état tɛ ban Mali la wa ni voti ma jɛya jamana tɛ jɔ parce que n'a fɔra ko minnu bɛ wari suɲɛ olu de bɛ Mali wari suɲɛ ka miliyariw suɲɛ ka tila ka na n'o miliyariw suɲɛ n'o ye n'u ye miliyari 10 suɲɛ o bɛ na n'o ye k'o kɛ ka maliyɛn denw san 400 wa kelen minnu yɛrɛ b'a dɔn cɔ ko kojugu don bulu san miliyɔn 1 bɛ di nin kɛra mɔgɔ ma nin jamakulu ma miliyɔn 10 bɛ di ka fɛɛrɛ kɛ ka sigi fanga la comme ça comme fɔlɔ ye miliyari 10 suɲɛ n'u sigira Niger u bɛna miliyari 100 suɲɛ Mali vote filɛ nin min ka ɲi Mali ma min ka programme ka ɲi Mali ma ni dɔrɔmɛ t'o bolo o tɛna fanga la diɲɛ na don o don zone de bɛna fanga la wagati sera sa fu ka siri o dan na fu bɛ siri o dan na mun na Sokɛli y'a bɛɛ fɔ u bɛna min sigi de organe unique in de o de bɛna fu siri a dan na wa o dɔrɔn tɛ dɛ ka zone minɛ fɔlɔ n'i y'a mɛn i ka kirisi ka di i da de ye mɔsɔn wɔrɔ sɔrɔ wari suɲɛnen b'u bolo k'u bɛna tila ka maliyɛn denw san n'o ye ka n'u sigi fanga la ka tɛmɛ u ka suɲɛni fɛ o wari ko de bɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ bravo Sokɛli wallahi félicitations i ye kuma min fɔ i ye maliyɛn den sigi 100 sigi la i ye 90 hakilina de fɔ mais mun bɛ da kuma in kan i ye kuma ba de fɔ ko ni ko k'i bɛ kurusi do sama la n'i y'a fɔ i ye kuma ba fɔ n'i y'a kɛ i ye koba kɛ mais nin ko in kɛli tɛ nɔgɔya ne b'o dɔn e yɛrɛ Sokɛli b'o dɔn maa faamuyalen bɛ b'o dɔn nin tɛ nɔgɔya maa dɔw tɛ nin to yen nin ka kɛ abada u tɛ nin to yen nin ka kɛ mais min fɔ i ye nin yɔrɔ la i bɔra k'a fɔ i hakilina de ye nin ye wa jama hakilina de ye nin ye si jamais ni fɛn dɔw nana bila sira kan ka sira bare i ɲɛ ni laɲini ninnu kana se ka sabati bɔ i k'i ɲɛfɔ dɛ ka nin da de dɛ i yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'i bɛ communiquer i bɛ bɔ ka information di o de kɛ k'i taabolo ye n'i ko k'i bɛ nin kelen o kelen kɛ i da sera fɛn fɛn ma k'a fɔ n'i ko k'i bɛ n'a kelen o kelen bila sen kan ni i balila k'a bila sen kan ɲɔgɔn sutura t'a la janfa t'a la ni Asimi yɛrɛ de y'i bali k'a bila sen kan i bɛ bɔ k'a fɔ ni militaire maa o maa mana kɛ k'i bali a kɛra ministre a kɛra mɔgɔ ye bɔ i k'a jɛlen fɔ ne kun y'a layidu d'a ma n ko n bɛna nin kɛ mais n ma se k'a kɛ karisa ye n bali. An balodan k'a fɔ ni tun ye Fifi Diop kan ye maliden dɔ a sigilen bɛ jamana kɔkan na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana in ni ka ta fanga yarabi Ala minnu bɛ yen bi ne olu bɛ ko kunna a ta fanga yarabi Ala k'a d'u ma n'an bɔra ye tuma min na n'i y'a sɔrɔ waati kelen n'i y'a sɔrɔ tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ k'a fɔ ko faranjila fanga ma ɲɛma ko fɛɛrɛ bɛlɛ ka se ka tigɛ u ka hakilaw la
o waati kelen kɔnɔ dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko hakɛ dɔw bɛ yen k'olu darakila kɔnɔna na loi 050 o min ye ka dɔn k'a fɔ musolakaw olu tɔgɔla sariya kisɛ talen k'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarada la ko ni kulu bɛ sigi muso ka kɛ 30 la walima cɛ ka kɛ 30 la o kotako kuma min tun bɛ sen na k'i ka dɔn ko nin gouvernement in kɔnɔna na k'a ye majɛli kɛ kosɛbɛ kunba ba ye o kuma fɔ an ye ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ye bunadamadenw ka jo sariya o hakɛ kɛlɛkɛba dɔ ye a ye kuma min fɔ a sen fɛ an ka kuma ba lamɛn. An dusuma kasilen don, an ma kontan, an ma sewa, an jɔrɔlen don. Barisa a bɛ komi fɛn min ye sariya kisɛ min b'a fɔ ko sara 100 o 100 a kɛra wote sira ye o kalata sira ye a kɛra jɔyɔrɔ ko ye faso cadaw ye ko 30 a ka lajɛ o ka di musolakaw ma walima 30 o ka di cɛlakaw ma. Muso kelen ka loi tɛ dɛ nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ depuis nin loi in taara a ka dɔgɔn n'a bɔra Bube ka gouvernement na a ka dɔgɔn gouvernement min y'a bɔ a ka dɔgɔn. Donc vraiment a ma faamu. Ne yɛrɛ kumaba ni ye ne kelen ɲininka ne b'a fɔ ko ka loi in bɔ yen bi. Barisa fosi man jugu an yɛrɛ ma an balikuw ma k'a fɔ k'anw de ci ye an ka sariya sɔsɔ ye don o don an bɛ sariya sɔsɔ. Sariya sɔsɔ fitinin tɛ yen o a bɛ ko suɲɛni i ye fitinin suɲɛ i ye belebeleba suɲɛ i ye zon de. Donc vraiment sariya sɔsɔ man ɲi parce que n'anw yɛrɛ bɛ mun fɔ an denw ye n'an yɛrɛ ka sariya talen an yɛrɛ t'a ta bala. Sariya ye sariya de ye quoi. Donc a ka bon ni hakili ma. Ne yɛrɛ kɔni b'a fɛ a ka ta ka bɔ yen nɔ. Wa hali n'an y'a ye gouvernement in yɛrɛ a fɔra ne yɛrɛ kuma b'a participer la sigikafɔ min kɛra septembre kalo san 2020 na ka se ka charte in bɔ n'an ka transition sarati n'o bɔra la ani transition kan ka baarada boloba minnu da f'a kɛra dakuruba 6 ye n'an ko a ma feuille de route ne kun b'a baaraw la. An balola k'a fɔ ni tun ye kunba ba kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya o bɛ sabati sira min fɛ ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kasobɔ kɔlɔsilikɛbaw olu kɔni y'i ka dɔn k'a fɔ baarabila sɛbɛn kɔni ka t'o da ka ban gouvernement ka tabali kan ka yira k'a fɔ u bɛna taa baarabila la ni sen na taa u ka laɲini n'a ma sabati wa u bɛna taa baarabila da kelen yɛrɛ de la ka so maa ti don bilen wa maa ti bɔ bilen k'a fɔ k'a ye taa hali banabaatɔ gɛlɛn dɔ b'a kɔnɔ na o baara u bɛna bɛɛ bolo kan k'o sɔrɔ kɛ k'olu kelen bɛ kɛrɛfɛden ye u y'o kuma fɔ ka se ka to ka sɛbɛn ka bila k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔ yɛrɛlen bɛ k'a fɔ k'u ni minisiri ɲɛmaa kan ka ɲɔgɔn ye u ko k'o b'a sɔrɔ olu bɛ sira fɛ an bɛ dugawu de kɛ fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ya kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra ye waleya min kɛra polisilakaw ni garilakaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a fɔcogo la a kɛra dɔw ye nka bɛɛ ye a ta i ka kulu kɔnɔna na o kɔni kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama bi polisilakaw ye lajɛrɛ kɛ kunun ko tuguni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko nin ko in ti bila tan cogo si kelen na u sigilen bɛ ka faamaw lajɛ polisi lafatalitɔ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bugula ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Président de police Buguna Baba Dambele, policiers ka syndicat jɛkuluba bɛ yen n'a fɔ syndicat autonome de la police nationale n'o ye jɛkuluba ɲɛmɔgɔba ye. Laseli min b'an bolo o ye ni ko kɛra compte rendu y'an ma jagosa ye ni ka ɲɛfɔli kɛ an ka tɔndenw ye parce que o y'a sɔrɔ mɔgɔw dusukun tun bɛ cogo min na aw yɛrɛ b'a dɔn. O kɔnɔna na a ka kan jɛ kɔnɔna na ni ko dɔw kɛra waati dɔw kɔnɔ tuma dɔw mana se a bɛ ɲɔgɔn wele ni ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye n'a b'a fɔ ma ko hakili falen falen o de ye anw se yan bi syndicat autonome bolofara caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ani ka se Kulukoro région ma presque yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ la a bɛɛ mɔgɔ dɔndɔn bɛ yan pour que o fana ka koma segin kɛ ka waleya mun ye an ka militanw sɔrɔ ka daminɛ Sotiba ka taa se Seware ka taa se Kayi gardi dɔw gardi bɛɛ tɛ i ko tentigi bɛɛ fana tɛ ni ko kɛra jamakulu ɲuman bɛ yen i n'a fɔ juguman bɛ yen waleya mun kɛra a daminɛna Sotiba n'o y'an ka kan ye parce que n'i ko polisi commissariat o ye polisi ka kan de o kan mun kɛra n'o ye gardiw ka denmisɛnnin dɔ ka interpellation na fo ka na se a ye tɔɲɔgɔn weleli mun kɛ fo ka na se u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko komana fo ka na se o komana nana pour que kow bɛ se ka ladilan cogo min na bon an ka faamuyali la anw fɛ yen ni ko kɛra cogo ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ da i kan ka taa n'i ye Buguna d'a ka mɔgɔ kan ka taa ko mun kɛra yen a man kan ka segin a ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ n'o kɛra komi n'a fɔ o ye lagosili yɛrɛ ye ka ɲɛsin olu minnu ye waleyajugu kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ka baarada ma fɔlɔ o kɔnɔna na an tɛ n'a fɔ ko an bɛna mun kɛra an na k'an b'o kɛ an bɛ aw yɛrɛ fo journalisiw population civile an y'a jateminɛ k'a fɔ bi de an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko anw fana ka di an ka population ye kosɛbɛ n'i y'a lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a sɔrɔ commentaire 10 i bɛ taa sɔrɔ 9 b'an ka faveur la ani an yɛrɛ ka faama minnu bɛ yen polisi inspecteurs généraux caman contre régionaux hali polisi kɔrɔ minnu bɛ retraite la o y'a ye an bɛ yɔrɔ niveau min na sitanɛ donna kow la mais ala barika la an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn aw siranna mun na o ma se ka kɛ k'a sababuya kɛ syndicat ɲɛmɔgɔ an b'u fo a syndicat ɲɛmɔgɔ tɛ polisi kɔnɔ mun ka guloki ma fara mun ka bitɔn ma tigɛ tellement que denmisɛnninw tun futunen don ka se niveau ma a ma nɔgɔya dɛ n'an tun y'an bolo bɔ denmisɛnninw kan se y'a sɔrɔ tobili tun tɛ kɛ Bamakɔ o t'an ka laɲini o t'aw ka laɲini an sera k'o mun kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minnu fana ye deliliw kɛ u ye intervention kɛ mɔgɔ caman a bɛ fɛ ka bɛɛ fɔ assemblée mɔgɔw commission an ka défense sécurité bɛɛ
ali surasi nyamo ali garde nyamo chama intervention ke an sera ka afamia ka fo nangwa ga tugo la mo te iga critique yere ala barkala am yorom na bi planti kara programme nyaku klena la no e kaye ka se waremo ko na sera shara kunda o ba re ka fa be fa critique ke mo be kmala ante so fo me ka fitini fo o fena ma jago sai am yorom na ko be kiri bunangunga amba yini fene otorto fe fenjana mita kiri bunangunga potike ngono commissaire ka ko kara amadu ko mosila ina sanjule ko make kata ko blabla kiri bonga mais na be kiri ra kunka o be ketelanna na be mugora kuno te ketela ante ko famde nous sommes auxiliaires de la justice bi critique la wala kan anfu parce que on est marfatoué munu ya kan o fere marfatoué fla be nyambe musokelena do na be muruti mais amamuruti ka so ba ke do ya famya ora to amba fongu bete gardi bete an woni mbia an to nga famunu bulura ne delu kara na segina ko khorata ka foko anyabla do na to la timia ko sobe senga to na je yo ni au journal funi mo chama be am no lu wele kata parce que gouvernement nyemo te flayo gouvernement nyemo ye premier ministre de déclaration mun bambulu amna to kala premier ministre ka orola no e degum ba wara pour suka anga département flene ministère conseil technique wolo vla de kan ba on fi awara ka ministre so politique kele ne be abu so fam tugodi ba andu aye kata mun kala kwasani na do ma son joro falema do ma so ko do ma mais bo cité mun ma fo politique ko yan ka ministre et pourtant kati ya fonye ka mando lu politique ko ka ministre ma lu dungaru ka ministre o ma lu malde anti malde antera mo shikala ko la avant ni premier ministre de Tchèque parce que digo Sénégal fena démocratie ya on be o nyamu kala démocratie de o sawma o kuma antena ambolo do mo shikama ko la no lena ameta anta fo premier ministre ka rôle la ambanga kala la munu kanga munu fena kala amunu donga banko et puis dalo bambulu ka fo garri nyamo do kumbe munu ko na juga o dalo bambulu akuma ka bambulu to ko bambulu a fencha bambulu anti saka munu ra fo keraka o kuma na an fela na wuli ala time am to ka primature dala am tanga déclaration kala an fela ka ministre so munu banendo ga sorasi barama sorasi bete jaram munu fela banendo ga jaram ya barama jaram bete an ka ministre so an ni protection civile tay na fora ko an rekara luansi yi an rekara ministre so la ya justice la mama sera bla wa pourquoi ça police bla hali segal posé o tambul o ma ay munde kulula et pourtant munu be fangala bi o ba damle domina an joro boyana la anti fanga fembe fo akana ke mo ko ko waradu mais amba yinu fe on ni munga kan et na fora ko conseil wolomla segal posé o me poste technique o tambulu o te protection civile bulu na ma di police ata di protection civile ministre mumbe awre ba kalama anti mo contrôle poste politique mais en fana bina yini sorasi munu tumana on deme bi on faralu ka ro chamana o kidal kera o madu ko silaw ambe bayangara ambe kuru anu be ro chamana no ko ma ko seranu ma gere nyoya de bina ni murla sogoli o kuma na antena mo nani antena tasaraleke aboni gouvernement nyimo ko dete ambaloran ka foni tuye bugula kanye ma kolomara te dore ko bara imbe kime min kona na fere katika juna kabla mene kona note ko bara ngoni katika tano kwa buluka de ambe dugo deke benyoya ala ko sabati mami mbalo be kaburu sena sayafu manaka ketu utlola kumadumai ala ka klimandama namburai ambaloran ka fo bi mi ka doka fo dogono ka ero la uluka chemenia soro Yusuf Tolobai karido ale boraka ma fo kuma mi benia sono yewele ko déclaration hakla mimbala kaseka kuma fo wa ubuna hakla kurata uka mara ubrajile lakanani kama ka do faraketa uka Yusuf Tolobai kuma mi fo sira do ubuna mene angalame ambi nyini mari population fe uka jija na ubora gawo na sukura douanza uka siye na ubora Bamako na usera bore ubye kona kasoro sugo kudro uka siye sab ambi na bara damina andi son sufe mubulika bol sufe anti son mubulika bol sabu mogo jugu nu mobul de bo bolo naw ya dugu min ci ubi minon cega taw ko mobulla anti na jena e tuguni wala fama minum be bo gaw ka teme chama be sira min be dugu ma awiyabla chama be teme bayangara sira fasila na awya yi mogo be tasira la hera la ga sigi hera la mogo de bala ga falasiu mais sita chama hakilla doso ga sira dani bla doso tabla bi utabla sin wala abike mi abike wodi wala bega me antina doro me mina mala doso ya fem mina awla awga misazi pase am me mogo jugu na ibi mobulu kono ibi dogo ga teme na doso ya iye titemele bega wode bla hakilla duansa marani na amma barani ke atinya boy dogono minum bala ugo ketirde dongo duansa me kalela ugu ya mogo do mine fu mogo duru we are chinde uma
ko doso ga wili dugu ga fo doso ye ga boy na bora watu mina dugu nunu be heraso mo nunu nana ga chief for dugu mogo ko na wodo doso ga yele sanf doso yele minke wunana dugu chi abekere kli ayo mogo minu nana o dugu mogo nunu na complot bala sisa wiya complot ke me era ma to dugu kono futewa angalla nyini mogo be mali ni anga bodingal mao ma ba fe ga mali ni choro wallahi ambi choro ikera mao mai duanza surasi minu be ambu fu halibi uga continue uga barafe duanza ga gelambide na ibora gosi fuga tabla kona mao ma sera hera kikuni na ibora gosi turo en hera farala fuga tabla kona aywa ne ya yoro minu fu ambina barada minu doso be na barada minu fama au gambe population au gambe doso te au jugi na ando na ko jugula na au yayi na ambika bara minke na manye au ga fo anye ni manye min kai me ka boko bara ni mena dablawa wo kuma tala fo minu bara ga ataki ke na au yabla wala we misasi ga di duansa marani mali bema mali ni mali koka begam nunu de jadizu yokoy jadizu te kamane 2012 tenelega c'est 600 etigi awya me jadizi jumende ya bombe sirga ayra faka awya yo nunti jadizi ye kiel kelawdu antu utwe fana na mo min ba faka anga faso ni ci ambati kadamina ombori fuga tabla kona sirani bara be ke koy mali famo awga andema anga yoro limitay sisa kadamina duansa fuga tabla kona mali surasu ya yoro ni bilaw na ubita ubiyela kullin de kangatem muna na ambe ya tege di nyoma makabara ni ke esisira ni mbeti kawa mali famo ay jijade na yasoro mali kura ni na abijo na wokera ke anga bara ni kede ambese anga yoro di bandi uma chugudi ala sagi isabu ne message ga di awma dimanche le 13 uma fo benwa bente ma fo awiwa bente kwi etigi jadi ga sirabe sene na kaboko nyina na ya antemna ikana seneke ya ikana seneke adilla ga umewa jadizi adilla ga meyorejme ha jadizu te ambu kelafo adam ma siti sega angenga bo anfasola ko ibi yoro tiga ga diam ukumatala famo ne ya fo awi ne ko bente bemmi ekol maîtrité bemmi merte we be antigena si ambaloda ka foni tu Yusuf Toloba Kaye fen nga jamana basigi ni rafia obena sira fe alaka jamana imbla umene kono nambora ye kenza mbu ka fe uluka demsena shifina ka ufranyo uka Amerika na kaira ka fo uluka haklate dorede beje fanga obisega siji chokomina uga kulukenale o sigilembe ka sego baraw yakubaya ulubu akladi fasokula akenenga salvu jabatia konye mai alekuma mifo ofle debi iwaram bora ke taga fanga bini fatu kelenga yelema ke don kola ko sai na tuguni yelema kurara don kola tuguni jamana re frikeli ndo donc anga tonko na la no association des jeunes volontaires pour une vraie démocratie on fait la côté coup d'état anga ngamu fo wakati la anyo fo donc bi ani jamana situation analysée anko akaka anga bo ka adresser malona ça en fana organisation do de donc en fana bébé fait des ka joke pour que jamana mi sika tanya fait tuguni jamana be tingem kono akasika bo kono on konna la an ɲɔgɔn sɔrɔ ka jateminɛ dɔw kɛ gouvernement kura mun ni a sigira pour que ka se ka maliyɛnw kunnafoni inquiétude mun banna hami mun banna pour que ka partager ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen an balodan ka fɔ min ye Salifu Jabate ni tun y'ale kɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ min ye ka dɔ ka fɔ bɛɛ ɲɔgɔnya ye an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya la ka sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ kɔɔri sɔngɔko ye ka taa se nɔgɔko ma kumaw cayara ko kunna jolakaw ka debi te Mamadu Jarasuba sente mado bi an ɲininkali k'ale la ale ye ɲɛfɔli k'a ko senfɛ a ye kuma min fɔ o filɛ ne Mamadu Jarasuba ne ye joyi la kɛ mais sente la bi sera ma ɲininkali min na a diyara n ye yani ka n da don a la a ka ɲi fɔlɔ an ka foli lase sɛnɛkɛlaw ma n ka foli lase CMDT baarakɛla bɛɛ ma a ka ɲi n ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma an da bɛ kuma min na ni kuma ba de sanu mankan wulila mankan min wulila a kɛra kɔɔri prix engrais prix ani a kɛ kuma donc mankan wulila la bɛɛ ma se ka kɛ kɔɔri ma se ka sɛnɛ a ye kɔlɔlɔ min don jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ ka bon ɲinan ala y'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye kɔrɔlen lajɛ k'a fɔ n'an dara n'o ye ɲinan jamana bɛ sigi kɔfɛ donc wɛrɛ ye kɔɔri prix sigi
ka engrais prix sigi k'a sɔrɔ a ma kɛ mangana mɔgɔw ma sigi a kunna k'a ka taa disiki ten u y'a ye k'a fɔ a prix kan ka sigi condition minnu u y'a sigi ten bi n'an y'a mɛn kɛrɛfɛla la ko du ko min sigira ko yɛlɛmana donc a ka ɲi an bɛ min dɔn a la k'o fɔ mɔgɔ ye ne bɛ wele bila kɔɔri cikɛlaw ma minnu bɛ kita minnu bɛ sikaso minnu bɛ pucala ani minnu bɛ fana ni jola mara kɔnɔ ko foyi ma bɔ prix sigilen ninnu na ni fɛn ma fara kan foyi tɛna bɔ a la ni ala sɔnna ma parce que an bɛ kɛ k'a si de foyi ma bɔ a la gɛlɛya o gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ yen bi kɔɔri ko na o ye yɔrɔ du la angɛrɛw ni fɛnw ma se a se cogo la ou bien a ma labɔli kɛ sinon k'a fɔ ko prix ko kuma yɛrɛ tɛ bi mɔgɔ kan ka min fɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka nin kumaw fɔ a bɔra yɔrɔ min na hali ni u tigiw ɲininka u t'a bɔ yɔrɔ dɔn a t'a fɔ ko karisa y'a fɔ fiyewu donc a kana o lamɛn surtout an bɛ ala tando ka ala barika da nin waatinin na san commencera ka na kɔɔri forow caman danna donc a ye tɛmɛ n'a ka baara ye a kana mɔgɔ lamɛn faamaw tɛ se ka kɔɔri prix sigi ka angɛrɛw jigi a jigiyɔrɔ la ka kɔɔrikoro jigi a jigiyɔrɔ la o sɛnɛ dabɔlen ye ka n'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ o la o tɛ se ka kɛ n'o kɛra o balaw bɛ bɔ min fɛ mɔgɔ tɛ taa kɔrɔ donc o tɛ tiɲɛ ye faamaw b'u ka hakilina kɔrɔ la donc bɛɛ ka kɔɔri sɛnɛ a sɛnɛ cogo la ka wele bila o ma k'a fɔ ko nin fana bɛ yen o ni kɔɔri sɛnɛla man di du ye o ye du ka na bɛ bɔn du ta ye dɔrɔn fo gɛlɛya ka se jamana kɔnɔ o de y'a to u bɛ nin kumaw ciri ka don mɔgɔw senkɔrɔla la k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka kɔɔri sɛnɛ ni sumaya kɔni b'i fɛ kana tɔ sumaya ka ban fiyewu k'a sɔrɔ vraiment i ma caman kɛ i nɔ na yɛlɛma ma don kɔɔri prix la yɛlɛma ma don engrais prix la bandaw u ka waati gouvernement ye min sigi o fɛn kelen dɔ bɛ Asimi min nana bi Asimi ye Mali président ye ni ala sɔnna ma ni Asimi ma fɛn fara ka tɛ foyi bɔ a la Asimi y'o mɔgɔ ye jamana ni kanu b'a la donc jamanadenw ka bɛɛ an kana kunnafoni jugu lamɛn pour que min bɛ jamana sigi kɔfɛ sɛnɛkɛlaw ka fanfɛla yɛlɛma foyi ma don a la an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka ji ɲuman di an ma. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye député Mamadu Jarasuba kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ kɔɔri ko o hokumu kɔnɔna na a y'a fɔ cogo min na an ka jɛ kunnafoni an ka ta yɔrɔ la yɔrɔ min n'o saniyalen bɛ ka se k'an ka baaraw yakubaya a kɛlen o kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko kuma dɔw bɛ ŋunuŋunu na k'a fɔ bi n'i bɔra tɔnw na ne y'a sɔrɔ y'olu ka tɔnw ye olu ka mara kɔnɔ na k'i ka dɔn ko gɛlɛya dɔw bi ta k'i sɛgɛrɛ k'o kɔni ɲɔgɔn nkalon tɛ lakɔli karamɔgɔw ale y'o kɔrɔ fɔ mɛn wa k'o tɛ tiɲɛ kuma ye olu bilama fɛn min ye ɲɛta ye ale b'o de ɲini wa maaw ka baara kɛ danaya k'o de bɛ na ni jɔyɔrɔ ye ka se k'a d'i ma. Mɔgɔw commencera ka taa cercle la k'u ka tɔnw sigi ne bɛ min nɔfɛ bɛɛ ka hakili jɔ i ka ko la ani ka kuma fɔta la kana fɛn fɔ yɔrɔ la min tɛ tiɲɛ kana fɛn fɔ yɔrɔ la min bɛ na ni mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma o kɔrɔ n y'a mɛn o don k'a fɔ ko joyila ye enseignant du bɛ ye k'olu menacelen don k'a fɔ ko n'u taara parti wɛrɛ la ko vraiment u bɛ mute o ye nkalon ye parce que nkalon ye mun ye école karamɔgɔ gɛlɛya min b'an na bi n'a y'a sɔrɔ enseignant kelen mutelen don joyila n'a mara bɛɛ la ko parce que a bɛ hakilina dɔ la a bɛ politique dɔ la mɔgɔ kelen k'a kun fɔ ne ye a y'a kelen tɔgɔ fɔ ne n'a sɔrɔ a kɛra u kana dogo dɛ n'u m'a fɔ an tɛ yafa mɔgɔ si ma k'a fɔ enseignant dɔ mutera parce que a tun bɛ nin parti la a tun tɛ fanga fɛ k'u y'a mute ka taa yɔrɔ la n'o kɛra ala kana a ɲɛ parce que anw minnu ye ɲɛmɔgɔ ye ala tun ye waati dɔ kalifa anw na an bɛ ɲɛmɔgɔya na anw bɛ ka enseignant min sɔrɔ an yɛrɛ ka poche kɔnɔ wari la bi an ka dugu la a ka ca donc anw t'a fɛ enseignant ka taa an t'a fɛ enseignant ka bɔ an ka mara kɔnɔ a kun ye mun ye parce que a bɛna défaut don an ka kalanko la donc ni mɔgɔ wɛrɛ nana nin kuma fɔ nkalon don i bɛ kuma wɛrɛ fɔ siɲɛ kelen k'i ka parti baara kɛ siɲɛ kelen o ka fisa ka nkalon da mɔgɔw la o ka fisa ka fɛn dɔ fɔ min man kan ka fɔ an ka sabali o la an ka ɲɔgɔn bonya an ka sabali an ka ɲɔgɔn gasi sigi an ka sabali k'a fɔ sini i bɛna fɛn min fɔ a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ n'a sɛgɛsɛgɛla n'i kɛra nkalonitigi ye e bɛ yɔrɔ min kɔnɔna na bi o est-ce que olu bɛ se ka da i la tugun e bɛ sigi yɔrɔ min kɔnɔna na bi e ye fɛn dɔ fɔ min tɛ tiɲɛ ye est-ce que olu bɛ se ka da i la tugun pour que i ka parti yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ fo mɔgɔw ka da i la pour que mɔgɔw ka da i la i ka fɔta i ka kɛta i ka se k'o kɛ mɔgɔ bɛ nana parti o parti y'i ja taga ye démocratie a kɛlɛkɛlaw de tama mais an kana ɲɔgɔn buruja an kana fɛn fɔ ɲɔgɔn ma sini min bɛ se ka an cɛ janya ɲɔgɔn na sini a kana kɛ fiyewu parce que fanga ye ala ta de bi a b'a d'i ma sini a b'a bɔsi la minnu ta ye bi ye olu ta o ye min fana ta ma ban n'i ko k'i bɛ fɛ k'i jagoya ban n'o ye e na taa k'o to yen tɔ ta tɛna ban donc o bɛ yɔrɔ min na a ye to ala kɔ min bɛ hakilina min na i b'a fɛ ka taa yɔrɔ min na bɛɛ ka taa yen mais an kana ɲɔgɔn na muruti an kana nkalon da ɲɔgɔn na an kana kuma fɔ ɲɔgɔn ma sini kuma min bɛ aw gɛn k'aw minɛ ala k'an kisi o ma n bɛ min nɔfɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma nka yɔrɔ kanu walahi ala kana dɛsɛ la n kɔni bɛ kɛlɛ o de nɔfɛ ka Jarasuba kɛlɛ ayi ne tɛ mɔgɔ fɔ o kɛra kɛlɛ kɛ Jarasuba nɔfɛ mais n'i ko k'i bɛ ne ka yɔrɔ kɛlɛ n bɛ kɛlɛ kɛ o la fo dan parce que n ka yɔrɔ ka di n ye n ka yɔrɔ bɛɛ b'a ɲini ka yɔrɔ ka yiriwa bɛɛ b'a ɲini mɔgɔ ka bɔ i la sini min bɛ mɔgɔw tɔw bilasira u k'a dɔn k'u fɔra mɔgɔ dɔ kɔ n'u fɔra mɔgɔ min kɔ o tun y'a kɛ tan parce que ne denw fana bɛ sankɔrɔ ta o la donc an ka ɲɔgɔn bilasira o ka fisa ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ye ni min ma min faamuya an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an k'o fɔ o ka fisa ni ka sirakɔrɔ kumaw lamɛn k'a sɔrɔ si tɛ tiɲɛ ye ala kana nkalon don an da
akato benuka salamu madu ambe dugo de ke jaraswa ya fotuko mina anga jamana basigi lafiya bena siraw sirafe ya rabbi ala kanga jamana blo mene kono namburai nyine hiji ko kika doko bulu karama kan jamana fe ka yire ka fo hiji na ke nyine maga ka fo mabi boga tadi mamunu be yuru yere dama e ka do abena ke ulu de fe ma tita ka fo kibita hiji ke ka segi ko borama ka soro fo wati laba ina besigile tumena e ka be ke wire tunya yire ka fo ka be ke mbamena no kuna foni charela anga mejo haji ni asoro no tedore de hiji de nga bara kunye bele ile binyina boyro mina o manye mauni dine ko ministry katase kuna fundla mawi weleli ka nyefoli ka mawi o kene ka anga dine ko ni batoko ministry Mamadou Kone ale kuma mi fo kene ka ofle ne bande malien plus précisément slameur ambe afo awnyene bi ka fo an fare foninte ko sebe meni ala ye ko min ke ameto alako salo awa kalama ka fo heji bora ama ambe an jigila nyina ka no e 2021 ka fo ko heji be ke mais an nyina ngolomato an balaka kibaria soro kibaria geni ka bo manjamana kan ka fo ko nyina heji bora ama kwati na ke beletuni information genina ka soro o manjamana keleni o leye an rassurer fo kana se dernière minute ma ka fo ko heji be ke hali wati mu nani rimeru be fora ka fo nyina heji bina da mo ba bi woro ma ni rimeru ni fanfen na kera amma sigide an ye werelle ke an ye nyingaru leke nyala kuma me fora ni rimeru chanu wa chante o era bora aw nyene ka arimer be galontige abeya me o le hakil na miri ko so Mali agence de voyage o ye baraka ni hakil lafiya ye ni danganiya ye ka fo ko heji be ke parce que o le fora aw nyene agence u ambe afo ka abarkala aw ka chesiri ani aw ka yere di malien don ka heji organiser ko nyuma agence u chiana ay dana moye chiana aw be aka jamana fe la yini mi kera aw fe agence u aw ya ke me femi aseko tara aseko ti ara maison haji directeur andaka adjoint anu ka barakala be foli datene buloko fo ala le bo fo parce que koko kanga ke oni agence nu nyonche o ya ke ne en tant que ministre koko kanga ke oni nyonche o ya ke fo kana gouvernement bla standby ra ka fo gouvernement tei maison haji directeur a bénéfice chou fait londo a bénéfice chou 2h du matin o ya so ameka baraka dugu mana akonna na do la jatkera ko monsieur le ministre o yina na ka fo ko ministre te mali ra ko o watira monsieur le ministre atewuri atanu ko nyanyini enne ko ne bina nga jakarta le takata wa mina nga yarisi le ta meta nyini chodi décision mino jamana mun be no o so to be an kunu ayo be toucher je jamana bele bara amma fo ko malien ko an ga tabolo mai ko an tara o ko so aya jamana do be ko wera mashuju ko wera maja ko jamana donye o kunya fo ko kotabo o bolo adama den to ere chora a wati na fen kera ne ka directeur Abdul Fattah wallahi chene horoy me min fura nyene ne le ba le sanfe ale le kan ga publicité ke me min fura nyene horono amma dodo ni barake amma foike o ko so nyalo mi ke ko horono ne maso ni agence clenchika sika kuma ko ambe ko do fe anu nyonche agence fanfe ne yen wele go ta Abdul Fattah fe ale le ba nyana bo mo shitina afo ko ne mi si yen fota min si ku ka keta ntaka bi ni ala sona man take sini antoro o konnana rimeru na ya me ante sigide Arabie Saoudite ka ambassade mbe anfe ya amo wele kaso ka wele ke fo ka du ere kono o ko ama kwanga lakas no ko be kota ko le nyana borasa kuno nyana borado kwanga kota be fo anyene anana fo gon ko be taabolo mika ateka clé on dunga agence u fa ambatora population ka suson ka cha salo yanga wala me ka dum o yan trombe bele ko yibe nyina kaso kuma kalama o yan mene fina nyina ka dum wallahi ne ya fo be jurum soro heji chen abe min chen agence u mato chen eyide kilengelema akana mo subsone ko bisi ya ka fo ko kodo kumbe ko ba kala wallahi mo shikta kalama aw ni chen me bikate hakema ni limaniyate ne ne ga dugu dora ni islamate sama so yoro kanglo ne ba lo aw juru kalite munta ala ba lo aw leru munta mo ye hora ka gelede me abike chodi anorna bele kunna fa zallat a'nakum laha khadi'in an jagwan be ka jenaye ala kan bo abodanyuma fe mali population mumbe no ka heyita ye ala kama heyita ye mu ka heyita te ka fo afro kwa ere kata ma fledron femme ka heyita ye ala yere kama ye aw ka famya ka fo ni ala ma femme latige o teke fon femme be dine gemana ke ka limaniya kun sera maka fo e ba fa ta ma cha yere ra menjigila ala ka fo ala be nyina heji barajiti ema ambalo ka fo ni tu dine ministry kanye uya foto mina ala ka ko bla benyanya mine kono nambura yi mi ka do ka fo kalanzo mimbe na be wele ko barelan
ka dɔn k'a fɔ Yirimajɔ ani Misabugu ni ɲɔgɔn cɛ o kalanso in a bɛ Misabugu de fɛ fɔcogo la min ye ka dɔn k'a fɔ olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se k'u ka kalanden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ ɲɛfɛ olu kɛra Sudansow ye ka jɔnjɔn d'u ma o kɛnɛ kan kalanso in yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ y'a sɔrɔ ɲuman ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Abdramane Bari ne de ye école Bari la promoteur ye. Bon ni hakilina nana dɔrɔn comme an b'a dɔn Mali école ko bɛ dingɛ min kɔnɔ donc faut que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan idée dɔ créer pour que an bɛ se ka denmisɛnninw galvaniser cogo min na denmisɛnninw ka courage ta école la parce que ni depuis ni initiative bɛ taa fɔ école la dɔrɔn octobre la i b'a ye classe d'examen ninnu maîtres bɛ effort doubler yɔrɔnin kelen parce que bɛɛ b'a fɛ ka gagner bɛɛ b'a fɛ ka concours ni gagner. An y'a constaté k'a fɔ première édition na classe minnu participera la école fɛn participera la bɛɛ passera défaut la kelen fɔlɔ de deux à école bɛɛ la u bɛɛ ka nɛmɛmani plus de 70% kɛ donc o ye source de motivation ba ye min bɛ se ka permettre u ka courage ta ni concours nin na quoi et puis a bɛ kɛ sababu ye écoledenw yɛrɛ bɛ courage sɔrɔ u bɛ baara in ta sɛbɛ la quoi. Bon Modibo Sidibe an y'a ye k'a fɔ c'est un homme d'état mɔgɔ min don mɔgɔ ɲuman don a bɛ Mali problème dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ surtout école ko a b'a dɔn denmisɛnninw bɛ a cri de cœur de b'u bolo ka ɲɛsin gouvernement ma ka ɲɛsin acteur de l'éducation ma ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a fɔra ɲɛna n'a kɛra président ye a bɛ se k'a lamɛn a bɛ se k'a labaara mais n'a ma k'a ye fana n'ala ma jɛ n'o ye a bɛ se ka kuma in lase école Kolmo o de ye deuxième prix ni troisième prix sɔrɔ école kelen na olu ye mɔgɔ 2 sɔrɔ ne yɛrɛ ka école Bari la ne ye premier prix sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye a promoteur kan ye kɛnɛ in kan an ka ministre ɲɛmakɔrɔ n'i y'a sɔrɔ ye Modibo Sidibe o tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye wele bila ale ma ale yɛrɛ y'a kɛ nisɔn yira sen fɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. Activité pédagogique ka ɲi kosɛbɛ émulation na denmisɛnninw ɲɔgɔn cɛ wa min ka ɲi n'a bɛɛ ye tuguni u y'a kɛ matière minnu na n'o ye matière scientifique ye maths physique ani chimie ni y'an ka lycéew ta an y'i taara fanga universitéw la fɛn fɛn bɛ nin bolo ninnu kan matière scientifique ni fɛn ninnu olu jama ka dɔgɔ jama fanba ye jɔnw ye an n'a ɲɔgɔnnaw juristes ni gestionnaires ni comptables ni littérature ni fɛnw o de ka ca n'a bɛɛ ye olu dun tɛ baara sɔrɔ se ka nɔgɔya an mago bɛ mɔgɔ minnu na minnu bɛ baara sɔrɔ ka nɔgɔya olu ye caman minnu bɛ filière scientifique ninnu kɛ ani technologie an mago b'u la kɔrɔta an mago tɛ tɔ ninnu na dɛ f'a ka équilibré dɔɔni olu fana jama ka se ka caya nka fɛn b'a fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Bari wili ye kuma dɔ fɔ ale ka bamanankan jɛlen don ne ka bamanankan t'o dɔn b'a fɛ k'a fɔ a ye k'a dɔn a k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a mɛn an b'a fɔ ko refondation nin n'a ɲɔgɔnnaw de don ka dɔn k'a fɔ école ni ko n b'a fɔ cogoya la a ka segin so ye mun ye école ka kɛ a ye environnement min fɔ u ka kɛ anw yɛrɛ ka environnement an ka tabiyaw an taabolow na so école ka k'u kɔnɔna na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an tɛ fɛn wɛrɛ deli o kɔrɔ ye k'a fɔ dɔrɔn ni b'i yɛrɛ dɔn ko bɛɛ bɛ nɔgɔya ye min ye danbe ye ka segin an ka école la danbe n'a bɛ jigin an ka école kɔnɔ a ka ca ala fɛ san natɔ nin na danbe b'a place kɔrɔ sɔrɔ tuma ka bɔ place min na jamana in kɔnɔna la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Modibo Sidibe kan ye kɛnɛ kan ye kuma kɔrɔmara tɛ dɔ ye a dabɔra cɛsiri min kama an ka kalandenw fɛ yarabi ala k'o baaraw ni k'o yakubaya n'an bɔra ye an ka dɔnkilidalaba min bɛ seko ni dɔnko kabini kununko ni Mali kɔnɔ na n'u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an k'a ma ko Tata Bambo Masa Ramani ale wele ka bɛn dɛnɛ tɛmɛnen ma Julacɛ Jakite Tata Bambo yɛrɛ tun ye jɔnni ye. Karamɔgɔ Ase Fatumata Kuyate n'a tun bɛ wele ko Tata Bambo Kuyate. Tata Bambo Kuyate bangera san 1950 wagatiw la Bamako kɔnɔ Ɲarela kin kɔnɔna na. Kabi Tata Bambo sifinama a tun bɛ dɔnkili da mariage kɛnɛw ani denkudi kɛnɛw kan. Hakilina jigila Tata Bambo fa Jeliba Kuyate ale tun ye ngɔnifɔlaba ye. Isa Falaba Traore ale tun bɛ to ka Tata Bambo dege Manden dɔnkilida cogo la. Kabi Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ta don dugusɛjɛ ka Tata Bambo si to san 12 la a ka dɔnkili min bɛ wele ko Bambo a y'o dɔnkili da. San 1962 wagatiw la Tata Bambo a ye dɔnkili da farafina jamana ɲɛmaw ka lajɛ mun kɛra président Modibo Keyita tile la a ye dɔnkili da olu bɛɛ ɲɛna. Tata Bambo a kan kun ka di kosɛbɛ Mali dɔnkilidala ŋanaba dɔ kun don. Tata Bambo yɛrɛ ala nana miniji dɔgɔya tɛnɛndon juin kalo tile 14 k'a si to san 71 na. Karamɔgɔ Ase an sera ka minnu tɔmɔ o tun ye nin dɔ ye. N cɛ kunnafoni na yarabi ala ka badabada nɔgɔya ye a ye min tuyan yarabi k'o kɛ k'a ladegeba ye faso ka ɲɛta ni faso ka kunkɔrɔta la n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Siri Kulubali mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Ethiopie jamana kɔnɔ na u ka jamana ɲɛmaa dankan Habe Hamedi a ye wele bila Ethiopie jamana den bɛɛ lajɛlen ma k'u ka bɔ ni ka taa kala ta bɛɛ fanga kɔnɔna na basigi ni kelenya kɔnɔna na ni kalata ni yɛrɛ kan ka kɛ juin kalo tile 21 san 2021 nka Ameriki jamana ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu kamana gannen bɛ ni kalata kofɔlen de k'o ka sababu kɛ ko futinɛ waralen bɛ ninnu ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛ taa Egypte jamana kɔnɔna na Faransi jamana ni Egypte jamana u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni tɛgɛnɔ bila kɛ nin bɛna kɛ sababu
ka sɔrɔba kɔni ni k'o yiriwa Egypte jamana kɔnɔna na a musaka bɛ taa jɔ dollar wari miliyari 2 bɔɲɔngo la n'an bɔra an bɛ taa Algérie jamana kɔnɔna na kunnafoni sira min bɛ France jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko France 24 Algérie jamana kɔni ye o tigɛ ka b'u ka jamana kɔnɔna na k'a sababuya kɛ ko France 24 k'a tɛ kunnafoni di sariya kɔnɔna na ko wa k'a tɛ kunnafoni di danaya kɔnɔna na a bɛ nkalon tigɛ a ka kunnafoni na k'u y'a jateminɛ ko n'a bɛ kunnafoni di fɛnɛ ko kunnafoni bɛ kɛ sababu ni ka jamanadenw kɔni bila jasiran kɔnɔna na k'u bɛ kunnafoni di o di cogoyaw la ni kunnafoni dira u ka ministre fɛ ministre mun ka kɔɲɔ ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma Algérie jamana kɔnɔna na ko kabini kuma jan k'a ye bataki ci k'a yira France jamana na k'a yira k'a fɔ ko n'u ma ye k'u bɛ kunnafoni di k'u ka a di tiɲɛ kɔnɔna na ko nka ko hali ni yɔrɔ la k'u bɛ kunnafoni di ni kunnafoni di cogo la k'o de kama k'olu y'a tigɛ ka b'u ka jamana na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na dɔ de tun ye nin n cɛsiri kulubali kunnafoniw na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'o sabati kɔnɔna na basigi ni lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yarabi ala k'a bila minɛ kɔnɔ